Ukraine mɔgɔ 18 o fagara Urisi jamana ka sanfɛ mugu keri mun binu ka sugu fiyɛ dɔ kan Kremlin ma sɔnni kuma ma k'olu ye Ameriki jamana ani farajɛ jamanaw ka maramafɛn marayɔrɔ de bon mun nana ni tasuma ye sugu fiyɛ in na. Sri Lanka u ka jamana a ye taji feereli jɔ dɔgɔkun 2 kɔnɔna la a bɛ feere cakɛda kɛrɛnkɛrɛnlenw dɔrɔn de ma wagati min na tajiko bɛ kan ka gɛlɛya kosɛbɛ jamana kɔnɔna la. Inde jamana la u ka Assam dugu ani Bangladesh kɛrɛfɛ yɔrɔw la a ka ca ni mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 50 ye minnu sara mɔgɔ miliyɔn fɛnɛ olu wulila ka bɔ sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ jinso. Ameriki jamana worodugu yanfan Texas yanfan na u ye tungaranke mɔgɔ 46 u sɔrɔ ye San Antonio o fanfɛla la mɔgɔ 16 olu taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Finland jamana ɲɛmɔgɔ Sauli Niinisto ko faamuyali bɛ kan ka don sisan Finland ani Turki ni ɲɔgɔn cɛ ka OTAN jɛkulu dɔnnin ko la. Turki jamana ɲɛmɔgɔ Recep Tayyip Erdogan ko a bɛ sɔn ka veto bila Finland ni Suède ka donni na.